Alaikum malian chani muso demsene wa koroba aw bele jele ni inyankuma aw ni sogoma ani wula aw ni kile aw ni shu amana ke kan laje ka bo jien fan fa fa nga fulni tambe ka taga aw bele jele aw denka ni aw balma ke do Drissa mementa bi juma bi novembre kolo kile 10 samba fla ani moga ani saba an sigira teleya boloma walasa ka kunafuna laban munu nanyu soro ka bo kele daga la kunafuna laban munu nanyu soro ka bo kidal mara konna na kidal du konna la ni an ka fentikala ka kunkan an sigira rapidement ko kunafuna di ama an temeto la do donc wala ma nyino fe video aka partager ko sobe aka charen ko sobe aka partager WhatsApp kan aka groupe abise ka charen yoro a chari nyofo awe o jugu fana sigile no ka video signalé anye kibaro soro ka fako ya ko kiralika ko me an la jaga tembe ala au kan quoi c'est-à-dire terroriste wo ICSP wo ICMO o kuma video no la jaga tembe ale au yere kan quoi donc o panique bo ka o jatika bo o sran fana buka mal san olu fana be kan la jaga donc ay video partager ko sebe aka yoro jan soro amna ndado mina bi bashi fuitala kunu o bela jele bora kalama kunu fitiri da fe ka damna 19h la ka taga sanfɛ ka fɔ ko fɛn min ye Kidali activité dɔw kɛra fɛn min ye comment dirais la armée ka communiquer kɔfɛ k'a fɔ k'a ye wulikajɔ dɔ daminɛ o wulikajɔ ninnu an bɛna don détail dɔw la k'a di Kidali yɛrɛ dugu kɔnɔna bɛ cogo di bi an bɛna détail dɔ di aw ma o fɛnɛ kan inshallah o kuma video y'a partager kosɛbɛ a ka cari a k'a to a ka fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ foli ani tanuni an ma kɛ ka ɲɛsi foli ani tanuni an ma kɛ non mi ka yɛlɛma kuranɛ tigɛra quoi foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ k'a lajɛ ka bɔ fan o fan fɛ aw kana ɲinɛ ka video partager aw kana ɲinɛ ka video cari mɔgɔ mɔgɔ b'an dɛmɛ an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ wulikajɔw kɛ walasa kunnafoni ninnu bɛ se ka se ani k'a di u dicogo la cogo min na an b'olu fana fo nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛdaga la an bɛ an ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ kɛlɛ ɲɛmɔgɔw la fo ka taga se homme de yɔrɔw ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo Kidali nin waati na parce que wulikajɔ caman bɛ sen na baaraba bɛ sen na baaraba kun bolodalen don et actuellement baaraba bɛ sen na donc an ka finitigilaka bɛ fan o fan fɛ ni ko finitigilaka ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a bɛɛ de ko don a bɛɛ militaire polisi gendarme comment dirais la sapeur pompier eaux et forêts douanier bɛɛ de ko don garde bɛɛ an bɛ finitigilaka bɛɛ fo parce que ninnu bɛɛ bɛ fala o bɛɛ bɛ bala u bɛɛ bɛ wulikajɔ de la walasa jamana in bɛ se ka lafiya cogo min na et puis u bɛɛ lajɛlen bɛ ka jamana défend ka jamana kɔlɔsi u ka manière la u ka niveau la u ka kɔnɔ donc an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo et puis u bɛɛ lajɛlen fana bɛ ka u ka risque ta u ka manière la jamanadenw kama jamana ye walasa jamana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na donc an b'olu fana fo kosɛbɛ ka kunnafonidilaw fo kosɛbɛ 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 radio ni télé ni média web ni presse écrite ka bɛɛ lajɛlen fo olu fana wulikajɔ min na walasa ka se ka kunnafoniya di jamanadenw ma jamanadenw n'u ye kunnafoniya sɔrɔ u hakili bɛ sigi n'u ye hakili sigi sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye kɛlɛkɛla minnu bɛ terrain kan olu fana bɛ courage sɔrɔ ka farifoni sɔrɔ ka kɛlɛ kɛ a bɛ kɛ sababu ye fana fɛn min ye kunnafoniya jugu minnu ka baara y'a carinen ye olu fana bɛ jɔ donc an bɛ kunnafonidilaw fana fo kosɛbɛ nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la média sociaux an b'u fo kosɛbɛ u ka wulikajɔ la u ka timinandiya la parce que olu de bɛ ka an bɛ se k'a fɔ presse caman ka rôle yɛrɛ jouer bi média sociaux de bɛ wuli i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ ayiwa kuranɛ na a caman bɛ yen u bɛ comment dirais la moto u bɛ moto de ta dɔw bɛ sotaramaw de utiliser ka quartier ni quartier yala ka taga interview kɛ ka kunnafoniw ta k'a di aw ma mais a caman b'a to a sigiyɔrɔ la ala t'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ déplacer cogo min na u caman bɛ moto de kan moto u b'o de ta ka tilen ka yala Bamakɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka interview ta walasa aw bɛ kunnafoniya sɔrɔ cogo min na donc an bɛ page tigi bɛɛ fo studio bɛ min bolo studio tɛ min bolo an b'olu bɛɛ lajɛlen fo Sherif Thiam Haidara kabakofara tigi diabète tension furudimi impuissance sexuelle bana wɛrɛ mana kɛ aw la bana min ni aw ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la bana min ni aw ma se ka fura sɔrɔ a la ni y'a ye Sherifukɛ wele ou bien n'a y'a ka mɔgɔ sɔrɔ a ka ca Ala fɛ fura a bɛ a sɔrɔ fura min ni a bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka bana furakɛ n y'o fɔ n ko n m'a fɔ n k'a bɛ wari baara kɛ ka di mɔgɔ ma n m'a fɔ a bɛ muso di cɛ ma a bɛ cɛ di muso ma n m'a fɔ fana ko nɛgɛ haya b'a bolo n m'a fɔ fana ko a b'i bali ka taa kaso la ou bien ko haminako dɔ b'i la k'o fura bɛ a bolo n ko bana de fura bɛ a bolo paracetamol bɛ furakɛ cogo min na kunbilennin bɛ furakɛli kɛ cogo min na sérum bɛ mɔgɔ furakɛ cogo min na
o fana ala ye nin bɛɛ bɔ yiri de la o yiri dɔni o bɛ Cherif Tiame Haidara la o mɔgɔ furakɛ ni o yiri kelenw de alhamdulillah mɔgɔ k'a fɔ ko u fɔra u jigi kɔ u ka téléphone numéro ye 70 08 04 08 74 08 04 n'a ye nin numéro wele fɛn bɛ Cherif kɛ ye a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka ca Ala fɛ fɛn min a ka bana fura a bɛ a sɔrɔ Cherif kɛ yɛrɛ a mana kɛ diɲɛ an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ fɛn min connexion kun ye ale kun ye an janfa dɔɔni mais alhamdulillah ça va ayiwa an bɛ don an ka laɲiniw kɔnɔ nin waati na n'o ye information ye an bɛ taga directement fan min fɛ o ye Kidali ye video y'a partager kosɛbɛ an ka mana bɔlɔ ɲuman na an bɛna an ka comment dirais la an bɛna an ka laɲini ɲini nin waati in kɔnɔ sisan video y'a partager maliyɛnw kunu aw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn voilà maliyɛnw kunu aw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ caman y'a a ye Sodi ka page kan k'a fɔ ko fɛn min ye connexion Orange ni Malitel a tigɛra Kidali kunu parce que aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama armée annonce kɛ o kunu kelen k'a fɔ k'u bɛ ka opération stratégique dɔw labɛn Kidali mara la opération stratégique n bɛ tila ka kunkurunin fɔ aw ye o lancera waati min na dɔrɔn fitiridanin fɛ fɛn min ye terroriste ye Kidali téléphone sira minnu tun bɛ yen nɔ n'o ye Orange ni Malitel ye o y'olu tigɛ donc k'a tɔ to dɔrɔn wifi ou bien ni téléphone satellitaire ninnu bɛ mɔgɔ minnu bolo olu dɔrɔn de tun bɛ se ka kunnafoniya di u y'o réseau ninnu tigɛ u ye mun fɔ ko olu bɛ ka siran parce que ko armée bolo dali kɛ k'a bɛ ka gɛrɛ Kidali la donc ko mɔgɔw bɛ ka kunnafoniyaw di armée ma olu kan mais en réalité mun de kɛra mun de y'u kamana gan u ma se ka mun de faamu parce que terroristes u ye acte fɛn o fɛn posé Kidali camp kɔnɔna la et puis armée bɛ frappe minnu kɛ Kidali kɔnɔna la c'est-à-dire a frappe ninnu c'était tellement millimétré c'est-à-dire c'est comme si n'u taara u dogo wo o la hali n'a kɛra comment dire la jurufilen hali n'u taara jurufilen de ta k'u dogo jurufilen kɔnɔna la i b'a ye drone b'u bɔn direct fo jurufilen kɔrɔla la kan kɔnɔna la donc u ma se k'a faamu cogo si la olu ko nin bɛ se ka kɛ cogo di an don o don kan kɔnɔ an y'an dogo kan kɔnɔ cogo o cogo armée b'an gosi avec précision donc i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ dama la i b'a sɔrɔ dɔ de bɛ k'u ka position di armée ma donc o tigi bɛ k'u ka position di armée ma cogo min na peut-être i b'a sɔrɔ téléphone b'o bolo k'o tigi bɛ k'u ka position di armée ma u ye mankan fɔlɔ kɛ u ye mɔgɔ caman gɛn ka bɔ kan kɔnɔna la parce que u yɛrɛ dama commencera ka segin ɲɔgɔn na u yɛrɛ dama commencera ka mankan kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ comment est-ce que olu ka position bɛ se ka sɔrɔ cogo di comme ça la avec précision armée fɛ u donna kan kɔnɔ dɔrɔn ni mobile min donna direct missile b'o ciblé u bɛ t'o frapper ɲɛmɔgɔ min nana direct missile b'o ciblé u bɛ t'o frapper n'u ye réunion daminɛ direct missile b'o ciblé u bɛ t'o frapper donc o ko nin tɛ se ka kɛ gansan u ma da kan bilali ma u ye mɔgɔ dɔw bɔ yen o mɔgɔ dɔw bɔlen o m'a bali u y'a kɛ cogo cogo u y'u dogo cogo cogo u bɛ frapper donc olu yɛrɛ bolo fura min bɛ sɔrɔ frappeli na an ka téléphone tigɛ an ka Orange ni Malitel tigɛ o la kunnafoniya tɛna sɔrɔ a filanan ye jumɛn o ye u yɛrɛ bɛ ka degun min da Kidali population kan parce que bibi na n'i ye Kidali ta u tilalen no fila ye c'est-à-dire terroriste ninnu b'u damana fan population b'a damana fan population t'a yɛrɛ ye terroriste ninnu ka kokɛtaw la quoi hali u tɛ sɔn ka gɛrɛ ɲɔgɔn na population t'a yɛrɛ ye terroriste ka kɛta la population yɛrɛ presselen no armée ka don population presselen no Kidali ko kuma in ka ban population presselen no kɛlɛ ka ban quoi olu ka tɛmɛ n'u ka baara o de la même n'i ye Kidali jateminɛ nin ko in bɛɛ bɛ sen na ni bi tɛ mɔgɔw bɛ t'u ka butigiw da la u b'u ka feere kɛ u ka sira tɛ terroriste ninnu na mɔgɔw b'u ka magasinw da la u b'u ka feere kɛ u t'u ka sokɔnɔtagaw ni fɛnw u ka sira tɛ ninnu na malgré que drone bɛ ka frappe kɛ olu bɛ ka t'u ka baara la parce que olu b'a dɔn ko armée ni olu tɛ armée ni terroriste de don et terroriste donna logique min kɔnɔ o ye jumɛn o ye ka nkalon tigɛ k'a yira k'a fɔ ko baara min bɛ sen na sisan nɔ armée bɛ ka nin de kɛ armée bɛ ka nin de kɛ armée bɛ ka nin de kɛ et population bɛ ka bɔ ka tiɲɛ yɛrɛ yira deuxièmement o population yɛrɛ waati o waati ni parce que MINUSMA b'a dogo terroriste ninnu k'u dogo kan kɔnɔ u mago bɛ MINUSMA ka minɛn ninnu fana na ka baara kɛ n'olu ye k'olu feere k'o wariw bɔ
ni population tara waati ko na taga kayin kono terroristes nu bɛ marifa ci population na o mɔgɔ fana bɛ ka sa o ka siran o kuma fana kana bɔ kɛnɛ ma donc u bɛ réseau tigɛ o population fana na ka réseau tigɛ o mɔgɔ fana na dugu kɔnɔ mɔgɔ fana na premièrement a kana dɔn k'a fɔ ko Kidal bi 90% bi armée de ka fanfɛ 90% bɛ Mali de ka fanfɛ o tɛ terroristes ka fanfɛ a kana u ye réseau tigɛ a kana dɔn yan fana k'a fɔ ko Kidal bi olu fana bɛ ka baga o population kelen de ma donc u ye réseau tigɛ walasa mɔgɔ kana se ka a fɔ ko terroristes bɛ ka nin de kɛ Kidal et puis o sirankun fanba ye min o ye jumɛn o ye Kidal population kana bɔ ka marcher olu terroristes contre la parce que an y'o kibaruyaw fana sɔrɔ parce que population kun commencera ka dimi u kɔrɔ le fait que u ye marifa ci mɔgɔ la fo tile 3 kɔnɔ donc population commencera ka dimi population bɛ fɛ ka a bɛna fɔ waati dɔ la Gawo ni Tɔnbɔkutu kun bɛ cogo min na ni mɔgɔ tɔɔrɔla ka se niveau sugu dɔ la o bɛ muruti donc population bɛ fɛ ka murutu bolo donc population bɛ fɛ ka murutu bolo o laban ye jumɛn n'u ma manifestation kɛ u bɛna na fɛn dɔ kɛ donc ka population tigɛ kɛnɛmana la direct walasa nin ko ninnu kana se ka sabati an y'o kibaruyaw fana sɔrɔ ka bɔ yen min y'a yɛlɛkoma yɔrɔ bɛɛ u kɛlen ka réseau ni fɛnw tigɛ aw b'a dɔn u bɛ taa min lakale dugu kɔnɔ k'olu bɛna bɔ ka taga armée nɔfɛ quoi donc population kɔni sigilen don sisan nɔ ninnu bɛna bɔ u bɛ taa armée nɔfɛ quoi an bɛɛ bɛ lafiya siɲɛ kelen u ma bɔ dɛ hali 10 mètres u m'a kɛ o tora yen ayiwa armée kɔni ye communiqué kɛ k'ale opération stratégique daminɛ o opération stratégique la anw kun kɔrɔtalen don an bɛ ka sanfɛla de filɛ ja convoi fɔlɔ min taara ANEFIS ja convoi filanan fana tun bɛ min ka bon ni o ye o convoi filanan fana sera bi o convoi filanan fana sera bi olu taara Kidal da kelen minɛ convoi fɔlɔ min tun taara ANEFIS a b'a dɔn olu tun ye mɔmɔni kɛ ka taga fo a 30 minutes de Kidal ka t'u jɔ yen u sigilen don k'o lajɛ u hakili k'olu de bɛna combat engagé sisan nɔ drone bɛ ka frappe kɛ waati min na convoi wɛrɛ wulila n t'o bɔ yɔrɔ fa o dɛ olu convoi fila olu convoi fana sera bi olu ni Kidal ni ɲɔgɔn cɛ bon a ka surun parce que ni ko n bɛna a kilomètre hakɛ fɔ ou bien ka mètre hakɛ fɔ komi n y'a fɔ n ko terroristes bɛ k'an lajɛ olu fana sera k'u positionner donc olu selen k'u positionner opération de daminɛna sisan zanni kelen kelen minnu bɛ sira fɛ olu bɛ nettoyer ka taga eto bɛ ka resserrer c'est à dire n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo di an ɲɛ tɛ nin na tan ne tɛgɛ camancɛ o ye Kidal ye donc force bɛ tan quoi o k'a bisi ka na tan quoi o k'a bisi ka na tan o k'a bisi ka na tan o k'a bisi ka na tan fo ka taa kɛ tan opération de bɛ sen na ANEFIS alentour Kidal alentour fan bɛɛ minɛna et puis terroristes ma min faamu o hakili ko téléphone de bɛ k'a to olu ka position bɛ ka dɔn olu m'a faamu aujourd'hui l'armée malienne est capable aujourd'hui ka sigilen to base 101 na yan nɔ Senu ka sigilen to yan ka Kidal bɛɛ filmer hali yiriju min bɛ Kidal k'a yira avec précision donc u taara baga téléphone ma o ko téléphone de don quoi non c'est pas ça drone minnu b'an bolo bi ils sont capables ka c'est à dire fɛn o fɛn bɛ Kidal mouvement fɛn fɛn bɛ surtout mɔgɔ min bɛ don kan kɔnɔ mɔgɔ min bɛ bɔ kan kɔnɔ aujourd'hui an ka drone bɛ se k'a bɛɛ ta k'a bɛɛ filmer ka image traiter comme il le faut k'a di terrain kan mɔgɔw ma donc n'u hakilila ko n'u ye réseau de tigɛ o bɛna kɛ sababu ye ka kunnafoniya latunu il se trompe d'ailleurs o de bɛ kɛlɛ nɔgɔya anw bolo quoi parce que anw ka réseau tɛ tigɛ anw bɛ communiquer cogo min an ja bi journée kɔnɔna la ne kumana ni Kidal ye même a ka ca ni 3 siɲɛ 3 ye et pourtant a dun y'a ka réseau tigɛ mais moi j'ai parlé parce que y a fɛn kelen bɛ Kidal bi Sema ka aran na y a beaucoup Sema ka aran na bibi na camanba de bɛ minnu désertera Sema ka aran na bi wa camanba de bɛ u ka aran na bi minnu sigilen don dɔrɔn armée ka don sɔgɔmada fɛ wulafɛla fɛ olu k'a bila parce que olu sirannen don n'u y'a bila sisan u ka n'u faga quoi parce que u taara terroristes minnu ta ka na ka kan ni fɛn ni contrôle d'o ma olu filɛ nin ye olu ni ka gɛlɛn quoi donc Sema éléments sirannen don ni n y'a bila nin waati na quoi a man ɲi u bɛ n faga donc o élément minnu bɛ Sema la
aw ɲinana k'a fɔ ko aw bɛ taga baga civil minnu aw ka taga baga dugu wɛrɛ don min na o élément minnu bɛ c'est à dire anw ka informateur bi aw yɛrɛ de cɛla yen quoi yeah olu yɛrɛ cɛla yen dɛ olu yɛrɛw cɛla yen o sema kelen in cɛla yen dɛ caman de bɛ yen minnu bɛ fɛ k'a bila caman de bɛ yen min t'a la bilen u dogo togo togo olu b'a fɔ an ye k'a fɔ k'u bɛ ka nin kɛ olu bɛ ka nin kɛ olu bɛ ka nin kɛ quoi donc aw bɛ doma kɔnɔ de la aw bɛ doma kɔnɔ de la opération min daminɛlen filɛ nin aw tɛ dɛ terroristes tɛ CSP tɛ SEMA tɛ opération min daminɛlen filɛ nin sisan a ka girin aw ma aw ka kulomada dɔrɔn su in na a bɛ kuma wɛrɛ mɛn aw ka kulomada dɔrɔn su in na a bɛ kuma wɛrɛ mɛn opération min bɛ sen na aw kulomada su in na a bɛ kuma wɛrɛ mɛn mais n ye kunnafoniya min sɔrɔ a opération kan fana parce que je vais tout faire n tɛ détail misɛnnin di o c'est une opération chirurgicale ani opération tɔ tɛ kelen opération chirurgicale de don opération chirurgicale ye jumɛn ni dɔgɔtɔrɔ bɛna na opéreli kɛ i b'a dɔn o ka misɛn dɛ a bɛ fɛn bɛɛ ta kelen kelen a bɛ fɛn bɛɛ ta yɔrɔ la a bɛ fɛn bɛɛ bila waati la o opération sugu de don wa opéreli bɛ kɛ fo ka taa fɔ k'a banna n'a sɔrɔ ni maga kan ka kɛ furu de la c'est à dire opéreli bɛ kɛ k'a ban k'a sɔrɔ fɛn min ye nugu tɔw ye se ma kɛ olu ma fɛn min ye kɛri ye se ma kɛ o ma fɛn min ye pancréas ye se ma kɛ o ma a b'a ka opération bɛɛ kɛ ka tila k'a datugu tuguni k'a sɔrɔ a ma ɲina fɛn kɔ kɔnɔbara kɔnɔna la wa a bɛ furakɛli fana kɛ o opération sugu de bɛ terrain kan sisan o de ye opération chirurgicale ye armée min annonce kunun k'a fɔ ko opération stratégique opération stratégique ni opération tɔw tɛ kelen ye o opération stratégique kunnafoni dicogo ni tɔw ta tɛ kelen ye wa opération stratégique o jaabi tɛna di aw ma i n'a fɔ tɔw ta bɛ di cogo min na n'u tilala yɔrɔ min na ko sécuriser k'o ban aw bɛ sɔrɔ ka bɔ a kalama anw fana b'o kɔnɔ n'u tilala waati min na an b'a fɔ an bɛ se ka nin fɔ sisan n'u ko ko an bɛ se k'a fɔ an b'o di aw ma mais aw ka segin ni min ye o ye jumɛn ye o ye ko Kidali Minianba a bolila ka taga dogo a bɛ wo kɔnɔ nin waati na wa an ka finitigilakaw dozow u kɛlen don ka Minianba lakoli Minianba mɛnna wo kɔnɔ ni kɔngɔ m'a labɔ mankan b'a labɔ n'u ma Minianba labɔ an ka dozow n'o y'an ka sɔrɔdasiw an ka faama minnu bɛ terrain kan nin waati na u bɛ don Minianba nɔfɛ wo kɔnɔ u b'a sama ka bɔ u bɛ Minianba kunkolo tigɛ a juru bɛna di ne yɛrɛ ma an b'o kɛ baga ye k'o tun k'o don an cɛ la nka an ye kibaruya minnu sɔrɔ Minianba yɛrɛ sirannen don wo kɔnɔna ɲɛ parce que a ɲɛ b'a la ko Mali kɔnɔw tasuma min bɛ bɔ olu da sanfɛla fɛ n'o ye Minianba sɔrɔ a ka wo kɔnɔ ye k'o saya ka jugu ka tɛmɛ kunkolo tigɛli kan donc Minianba bɛ fɛ ka bɔ a bɛ fɛ ka bɔ ka boli fɛn min an ka finitigilakaw ka banburu ye o fana bɛ ka gɛrɛ Minianba ka kulu la kuluwo la n'a bɔra a kunba bɛ tigɛ ka bɔ a kanba da la maliyɛnw bɛ lafiya kidalikaw bɛ lafiya maliyɛnw ni ne tun b'an bolo k'a fɔ aw ye bi ni Ala sɔnna ma sisan à partir de 16h30 force bɛɛ activiste bɛɛ mouvement bɛɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bourse de travail la sisan fɛɛrɛ min kan ka tigɛ MINUSMA kama an bɛna t'o fɛɛrɛ tigɛ inshallah walasa MINUSMA ka janfa ka ban o kana se ka janfa wɛrɛ kɛ parce que o y'a yira k'a k'u taatɔ la u bɛ jeu min kɔnɔna la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bourse de travail la sisan ni Ala sɔnna ma an bɛna taga o kuma fana kɛ k'o baaraw bila sen na ni neutralisant bɔra kuma la sisan même n'a sɔrɔ ne a ko kungo k'a taara min ko Tunisia ko yɔrɔ jumɛn de Bubu taara yɔrɔ jumɛn de ko Tunisia bɛ yɔrɔ a taara a nana a mana mɔgɔ sama fini na n t'a dɔn fɛn min bɛ sɔrɔ Tunisie et puis a bɛ na ka na mɔgɔw ta ɲɔgɔn ye wula yɛrɛ ne la sinon i b'a ɲɛfɔ maliyɛnw ni mun ye aw tulo ni aw ɲɛ garijɛgɛ bi a k'an bɛn wula fɛ à partir de 16h30 bourse de travail la salamu